Bon, ko ale ka musokɔrɔba dɔ tun ye a da falen ko ni ale ye examen sɔrɔ, ko a bɛ sɛ faga a ye. Ko musokɔrɔba in fatura, mais sisan ale ye examen sɔrɔ, bɛ cogo di? O fɛn t'a kan. Ale tun ye lahidu dɔ bila a yɛrɛ kan, n'a kɛra a ɲa na de, a b'a ɲa a bɔ a sira fɛ. Mais ni ale fatura k'a sɔrɔ e ma examen in sɔrɔ, lahidu in a wajibilen tɛ ale kan, foyi tɛ ale kan o la. N'a y'a sɔrɔ a kɛra a ɲa na de, mais a kɛ ale fatulen kɔfɛ de ko in kɛra, fɛn t'a kan nin na. E ko sunjuru. Bon, nin masayila n bɛ hakili munumunu a la, n tɛ se ka jaabi direct fɔlɔ. Bon, nin ye ɲininkali min fɔ ko mɔgɔw dɔw de don, aw fa de fatura, a fa fatulen, a fatura a denw dɔ ɲa na. A bɛ fatu wagati min, a denw dɔ bɛ yen. A y'a sɔrɔ a ma fatu denw dɔ fana ɲa na, olu tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ. Ko mais tiɲɛ tila wagati, ko fatulu kɛra den minnu ɲa na, k'u ye olu ka niyɔrɔ caya, fatulu ma kɛ minnu ɲa na, ka olu ta dɔgɔya tiɲɛ la. K'o bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ nin kɛra, nin ye haramu ye, nin tɛ bɛn. N'a bɛɛ kɔni ye fa denw de ye, denkɛw, aw bɛɛ de bɛ dalakɛɲɛ. A kɛra fatuli kɛra den min ɲa na o, fatuli ma kɛ den min ɲa na o, a bɛɛ de ye kelen ye tiɲɛ la. An ni musow de tɛ niyɔrɔ kelen na. Lizakari misili hajjil unsayayn. Donc cɛ kelen kelen bɛ, muso fila niyɔrɔ de bɛ d'i ma. Mais ni o tɛ, cɛw, a bɛɛ de ye kelen ye. Ni minnu ye tiɲɛ tila tɛ, nin ye jɛngɛ ni tɔɲali de ye. Minnu ka taa dɔgɔyara, u ka hakɛw bɛ u balimaw nɔfɛ. Minnu b'a dɔn a y'a ta ka fara ta kan, u ka hakɛ b'u nɔfɛ. Ani minnu ye tiɲɛ tila nin cogo la, junubu bɛ olu fana la, u jɛngɛla, u ye tɔɲali kɛ. Nin tɛ bɛn sariya la. Ko janaba koli, ko a fɔra komi n'i bɛ janaba ko, a sunnalama ka ɲɛfɛla ni kɔfɛla ko ani ka salijiw ta. Komi ni mɔgɔ min ma nin k'ale ka janaba ko la, a taara ta kunkolo de la k'a ko, o bɛ cogo di? Baasi si t'a la, parce que an ko janaba teritibu wajibilen tɛ janaba la. An ko janaba ye min ye, a ŋaniya, janaba koli ŋaniya i dusukun kɔnɔ dɔrɔn, ji k'i farikolo bɛɛ sɔrɔ, janaba ye koli ye o de. Bon, ko ni mɔgɔ min nana, e ye alimami ni jama sɔrɔ tahiya laban na, e ye kabaru fili, sigira ka far'u kan, alimami bɛ tahiya min kala, tahiya laban min kala, e b'a bɛɛ kala de wa, ou bien e bɛ da yɔrɔ dɔ la? I b'a bɛɛ kala de fo ka taa alimamu salamu bila. I bɛ tahiya kala de. Tahiya kala min filɛ nin ye, a y'i sɔrɔ ni alimami tuguɲɔgɔnya de, o ye wajibi i kan. I fana bɛ tahiya in kala de fo ka taa alimami ka salamu bila, wala i bɛ wuli, i b'i ka sali sali. Dɔnnikɛbaw ko nin cogo la yɛrɛ, n'i nana alimami bɛ tahiya laban na ten, o dankɛnɛ b'i bolo k'u filɛ tahiya laban de la, u sigilen don. Bon, Ibunu Usɛminu b'a fɔ nin yɔrɔ la, n'i yɛrɛ y'a dɔn misiri wɛrɛ bɛ yen n'a ka surun, i bɛ jama sali sɔrɔ yɔrɔ la, ninnu ka jama sali taara k'i da, i bɛ se ka bɔ ka taa sali yɔrɔ wɛrɛ. A ou bien n'i y'a dɔn mɔgɔ wɛrɛw nana na misiri kɔnɔ, n ka makɔnɔni kɛ, n kana don ka fara ninnu kan, n fana ka jɔ dɔɔni, n ka makɔnɔni kɛ, ninnu bɛ tahiya laban de la kaban, pour mɔgɔ wɛrɛ ka na. Ni mɔgɔ wɛrɛ nana, ninnu ye salamu bila, an fana bɛ jama sali dɔ kɛ. A ko a dagara i k'o kɛ. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ jama sali sɔrɔ yɔrɔ la, a ou bien i hakili tɛ mɔgɔ si la ko min bɛ na e n'a bɛ sali, i bɛ se ka far'u kan, mais i bɛ tahiya kɛ ka far'u kan de. Bon, ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ misiri kɔnɔ, a ka ɲininkali don ko ni mɔgɔ bɛ nafila la, sali jɔra, bon, yɔrɔ jumɛn dɔ n'i bɛ se ka nafila tigɛ, yɔrɔ jumɛn dɔ n'i t'a tigɛ? An delila ka nin jaabi. An ko dɔnkɛbaw ka kuma saba de bɛ nin na. Ni e donna nafila la, sali kɔrɔ t'a la, dɔnkɛbaw ka kuma saba de b'a la. Kuma fɔlɔtigiw, olu ko ni farida sali kɔni kɔrɔ taara, e bɛ nafila la, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a tigɛ, ko parce que ciden ko iza ukimati salati fala salata illa maktuba. Ko ciden ko ni sali kɔni kɔrɔ taara, sali wɛrɛ si tɛ ni farida in tɛ. Donc olu ko cogo bɛɛ, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i k'a tigɛ. Nin ye kuma fɔlɔtigiw ye. Kuma filanatigiw fana ko ni kɔni donna nahila la kaba, ni sali kɔrɔ taara, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, kana tigɛ, continue ka nafila la, i k'a dafa. Olu fana y'i ka u ka deli ka jumɛn ye? Ko Ala ko wala tubtilu amalakum, ko Ala ko a kana ka baaraw tiɲɛ, ko yɛrɛ ka baara ɲuman de ye sali donna la, i yɛrɛ kana tigɛ ka tiɲɛ. Sali kɔrɔ taara cogo o cogo, i ka sali dafa. Nin ye kuma filanatigiw ye. Kuma sabanatigiw, olu bɛ camancɛ la. A ka ca, kuma min bɛ camancɛ la, a ka ca, o de bɛ kɛ sababa ye. Kuma sabanatigiw ko, u ko n'i ye nafila daminɛ, i bɛ arakan fɔlɔ de la dɔrɔn, sali kɔrɔ taara, a tigɛ, hadisa in kosɔn, fa iza ukimati salat fala salata illa maktuba. Ciden ko ni farida kɔni kɔrɔ taara, sali tɛ ni farida tɛ, n'i bɛ arakan fɔlɔ de la, tigɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ i ye arakan kelen tɛmɛ, e bɛ arakan filanan de la, sali kɔrɔ taara, a dafa. U ye ninnu fana ka dɛlɛ ta o yɔrɔ la, wala tubtilu amalakum, a yɛrɛ kana ka baaraw tiɲɛ. Ani ciden ko man adraka rakiyata mina sala faqad adraka sala. Ciden ko sali sali ni arakan dafalen sɔrɔ o la, ko y'o sali sɔrɔ kaban. Donc ni hadisa kosɔn, ni aya in kosɔn, kuma sabanatigiw ko ni i bɛ arakan fɔlɔ de la, sali kɔrɔ taara, tigɛ. Mais ni arakan fɔlɔ dafara i bolo, e bɛ arakan filanan de la, sali kɔrɔ t'a i ka sali kana tigɛ, dafa, mais i ka surunya. Tuma Ibnu Usaymin rahimahullah, a ye nin kuma saba fɔ. A ko nin kuma sabanan de ye sababa ye. Ah. Bon, ko don ko ni alimamu ye kabaru fili, ko dɔw b'u u to alimami kɔfɛ k'u kan kɔrɔta k'u ka kabaru fili, k'o bɛ cogo di? O tɛ ciden ka sunna, ni sunna tɛ ɲɔgɔn cɛ. Alimami kɔfɛ mɔgɔw, e bɛ fɛn o fɛn bange alimami kɔfɛ, o ye amina de. Ni alimami ko wala dalina, i bɛ amina min fɔ, i b'o bange. Ni o tɛ, i bɛ i ka ɛwà rabbana walakal hamdu minnu fɔ alimami kɔfɛ, o i bɛ kabaru minnu fɔ alimami kɔfɛ, o i dɔntɔ i bɛ kabaru min kɛ, o i bɛ salamu min kɛ alimami kɔfɛ, alimami kɔfɛ mɔgɔ bɛ nin bɛɛ fɔ i da jukɔrɔ dɛ. Kana pere ni nin si ye. O de y'a to Ibn Abbas ko olu denmisɛnninlama, n'olu tun bɛ tulonkɛ kɛ ciden ka misiri kɛrɛfɛ, ko olu tɛ ciden ni jama ka sali bannen dɔn ni foyi ye n'u ka jikiri fɔ tɛ. Maana u bɛ bɔ, salamu bɛ kɛ, olu tɛ o mɛn, mais n'u bɛ jikiriw la wagati min na, olu b'a dɔn ko sali banna. Donc minnu n'u nana alimami kɔfɛ, n'u bɛ kabaru fili alimami kɔ, u bɛ kan kɔrɔta ka kabaru fɔ, khilafu sunna. Sunna t'o ye. Sunna ye min ye, kabaru, i ka kabaru fɔ i da jukɔrɔ, a fɔ hakɛla i yɛrɛ bɛ min mɛn dɔrɔn, mais kan'i kan pɛrɛn n'a ye, kan'i kan kɔrɔta n'a ye, kan'a bɔ. I b'u gunda kɔfɛ kuma mana, dɔw yɛrɛ bɛ jama tɛsiwisi, u bɛ i bɛ mɔgɔw dɔ sugu la. A dɔw janko ni mɔgɔ minnu nana, u y'a sɔrɔ alimami ni jama bɛ sali la, a dɔw n'u bɛ kɔfɛ de, n'u ye kabaru fili, dɔw jate la alimami de taara kunbɛlɛminɛ la, a dɔw bɛ u kunbɛlɛ minɛ yɛrɛ. I bɛ mɔgɔw wasu wasu o la de, ka mɔgɔ bila ka taa o la. Donc i bɛ i ni alimami ye sali ta ɲɔgɔn fɛ, i bɛ alimami kɔfɛ direct, o i nana kɔfɛ, o i ka kabaru filitɔ, a fɔ i da jukɔrɔ de, kana bange n'i bɛ mɔgɔw wasu wasu. Donc alimami kɔfɛ mɔgɔ tɛ foyi bange alimami kɔfɛ ni amina tɛ. I ka jikiru tɔ bɛɛ, i b'a fɔ i da jukɔrɔ de alimami kɔfɛ. Ah. Bon, ko mɔgɔ dɔ ko ale tun bɛ sali la, ale ye sabanan kɛ, a wulila ka taa naaninan na, dɔ ɲana ale ka sali dafara la, a tigi ko subhanallah. Ale sagira ka bɔ naaninan na ka sigi, ale ɲana sali dafara de, ja saba de don. Salamu bilalen kɔfɛ de, o kɔfɛ ale nana a dɔn ko min ko ale ma subhanallah, o de tɔrɔmpera, ale ka sali ma dafa. Ale bɛ mun kɛ? Ni furancɛ ma janya, a yɛrɛ dankaniya sɔrɔ ko ɛwa sali ma dafa, kelen min tora, a bɛ na n'o ye de. A bɛ kabaru kɛ ka don sali la ka na n'o ye, ka baara sujuru kɛ. Ni furancɛ janyana, a bɛ saga ka sali bɛɛ kan. Ko min ye sukan sali, n'i bɛ salamu bila, ka salamu bila siɲɛ fɔlɔ, o bɛ cogo di? Siɲɛ kelen, o de sabatilen don. Salamu k'a kɛ siɲɛ kelen, o de sabatilen don. Mais dɔnnikɛbaaw ko o hadisa dɔ fana nana ka salamu filanan fɔ. Donc ko ni min ye salamu filanan kɛ, an ti jalaki, baasi t'a tigi la. Mais min ka kɛnɛ, o ye salamu kelen de janaja la. Mais ni mɔgɔ min fana ye salamu fila kɛ, jalaki t'i kan. Ah. Bon, ko cɛkɔrɔba ka ɲininkali filanan ko, a ko bana dɔ bɛ e la, bana in dimi kosɔn sali wagati dɔ bɛ tɛmɛ kan, o bɛ cogo di? Bon, ni hadamaden kɔni sali wagati tɛmɛnen kan ni darura de ye, komi bana dimi dɔ b'i kan, dimi bɛ e ka wagati min i tɛ se ka sali o wagati, o de ye saliw ɲagaruya. Ni dimi taara wagati min n'i bɛ se ka sali, i bɛ sali. Fattakullaha masatatum, Ala ko a ye siran Ala ɲɛ ka seko damayira. Ala ko la yukallifu llahu nafsa illa wusaha, Ala tɛ nin karaba k'i bila fɛn na min se t'i ye. Ciden fana ko iza amartukum bi shay fatu minhu masatatum, a ko ni y'aw ɲamara ni min ye, a y'a seko ko o la. Wala ni dimi de ye bali, e dɛsɛra ka sali, i sera ka sali wagati min, o de y'i ka seko, i b'a sali o wagati. Ah. Ji ka mun. Muso a b'a hakɛ to ko muso dɔ ko Ko ni ale tisora dɔrɔn ko sugunɛ bɛ bɔ a la. Ɲininkali t'o de ye. Ko muso dɔ ko hari sali kɔnɔ ni ale tisora ko sugunɛ bɛ bɔ ale la. Bon, n'a y'a sɔrɔ nin ye bana de ye, n'a b'a la, sabatira bana de don, n'a b'a la, wala sali wagati sali wagati dɔrɔn ale bɛ saliji ta. Saliji talen kɔfɛ fo ka taa o sali in ban, hari n'a tisora sugunɛ min bɛ bɔ, silamɛya sariya jɛnna o ko t'a ka saliji tiɲɛ, a ka sali ka ɲi. Ah. Islam ma nin jaabi ko ni mɔgɔ min n'a ye a kale ni a ba ye ko o bɛ don siriku kɔnɔ wa? Dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ an ye nin jaabi. Bon, an ko ciden ko la tahalifu bi abaikum wala bi ummahatikum, man kana halifan falyahlifu billah. Ciden ko a kana kali n'a faw ye, a kana kali n'a baw ye. Ni mɔgɔ min bɛ kali, i kali ni Ala ye. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko man halafa bi ghayri llahi faqad kafara aw ashraka. A ko ni mɔgɔ mun kala ni fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, i kafiriyara ou bien kɛra musiriki ye. Wala ka kali ni ba ye, fulankafoya fitini de don. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko ka kali ni fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, fulankafoya fitini de don. Mais mɔgɔ dɔw ka kalili cogo ani i dusukunnasiri bɛ se ka k'i bolo fulankafoya kunbaba ye. Maana i kalina ni fɛn min ye, n'o o ka bon i dusukun kɔnɔ komi Ala, ou bien a ka bon i dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ Ala kan, donc o bɛ ka kalili in kɛ fulankafoya kunbaba ye. Mais ni o tɛ, kalili ni fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, fulankafoya fitini de don. Wala an b'a fɔ a tigi fulankafoya fitini de don, mais kafara t'a la, i bɛ tuubi ka taa Ala ma de. An ye nin faranfansiya kitabu tawhid la k'o faranfansiya ani fulen fulen ka bɔra hari laban min na k'a fɔ n'i y'i da falen ko i bɛ Ala sɔsɔ, i y'i da falen ni Ala de ye ko i bɛ Ala sɔsɔ, i tɛ Ala sɔsɔ. Mais a kuma salen m'a fɔ kafara b'a la wa? Ani an y'a fɔ, mais n'i ye da falen ni Ala tana ye, kafara t'o la, i bɛ tuubi de. Kafara t'o la, i bɛ tuubi de. Ahan, kalili fana filɛ, n'i kalina ni Ala tana ye, n'i kalina ni Ala tana ye, kafara b'o la wa? Kafara t'o la. N'i kalina ni Ala tana ye, kafara t'o la, i bɛ tuubi de. Mais n'i kalina ni Ala ye ko i bɛ Ala sɔsɔ dɔ kɛ, i tɛ Ala sɔsɔ in kɛ, mais kalili kafara b'i la. Nin naani, a k'u faamu. Ah. Oh. Ko muso ka kunkolo dila k'a kɛ komi arasita, o bɛ kɛ tasabuhu kɔnɔ wa? Awɔ, o ye cɛ ladege de. Muso, e b'i kun digi ka ɲɛ de, ou bien u bɛ yɔrɔ min n'u bɛ kun pɛɲɛ de k'a mugu de bila k'a kɛ masiri cɛ, i b'a kɛ o cogo de la. Mais fɛn o fɛn ye muso ka a kun di komi cɛw b'a kun di cogo min, o ou bien k'i kun kɔfɛ komi cɛw b'u kun kɔfɛ cogo min, ou bien cɛw b'u kunsigi kɛ cogo min, e k'i kunsigi k'o cogo la, o ye tasabuhu de, o ye tasabuhu de. O ciden fana sallallahu alaihi wasallam a ko lana Allahu almutasabbi min almutasabbihati min an-nisa birijali. Ciden ko muso minnu bɛ cɛw ladege, Ala y'u danga. Musow dangalen don minnu bɛ cɛw ladege u kunsigiw cogo la, wa u taama cogo la, u kuma cogo la, u finidon cogo la. Muso o muso bɛ cɛw ladege, i dangalen don. Muso kunsigi bɛ kɛ cogo min, i b'i ka muso i b'i kunsigi kɛ o de o cogo de. Ah. Bon, ko sura ye min jaabi, i ka den minnu i seko damayira kɛ, e dɛsɛr'u la, donc ko o den sugu e bɛ se ka bɔ du kɔnɔ ka du tɔw bolo wa? N'a y'a sɔrɔ denw de ka duw dɔ kɛ, mais ni n'a y'a sɔrɔ E de ka du don, masalaha de bɛ lajɛ. E ka du don, i ka du tɛ o. Ni denw de ka du don, e faralen b'u kan. I bɔlen u cɛ la, silamɛya masalaha na masalabali de bɛ lajɛ. N'i yɛrɛ y'a dɔn ne y'i seko kɛ dɛ, n b'a fɛ u ka kɛ cogo min, m'o sɔrɔ, mais k'i n to u cɛ kɔni la, u bɛ maloya na, u bɛ saamɛ na, ko sugu dɔ bɛ u tɛ se k'o kɛ, i bɛ to u cɛ la de. Silamɛya masalaha bɛ nin na. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni ne bɔra ninnu kɔni cɛ la dɛ, u ka tiɲɛli yɛrɛ bɛ bonya ka tɛmɛ ne kan dɛ, u b'u yɛrɛ sɔrɔ o la dɛ, i tɛ bɔ u cɛ la dɛ, i bɛ to u cɛ la de, t'u sɔrɔ i k'u dila, i seko damayira, i k'u yɛrɛ jija. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ne bɛ ninnu cɛ la, n tɛ ninnu cɛ la, a tɛ foyi ɲɛ u ye, ni n tor'u cɛ la fana, u bɛ ne yɛrɛ de fana fara u yɛrɛ kan, ne yɛrɛ de fana bɛ tiɲɛ ka fara u kan. Wala n'i siranna o la, e ka yɔrɔ tɛ, e tɛ se ka sabati ka fara u kan, i bɛ se ka bɔ nin na. Mais i ka bɔli, silamɛya masalaha n'a masalahabaliya de bɛ lajɛ fɔlɔ. Bon, n'a y'a sɔrɔ e de ka du don, denw gɛnni ni gɛnbaliya t'u sɔrɔ, ni masalaha kelen de bɛ lajɛ. N ye n jija la, n dɛsɛra o la dɛ, mais toujours ni n y'u to n bolo so in kɔnɔ, kow dɔ kɔni bɛ yen, tiɲɛli sugu dɔ bɛ yen, u tɛ se ka se o ma. K'u to n bolo so in kɔnɔ, tiɲɛli sugu dɔ bɛ yen, degré dɔ bɛ yen, i tɛ se o ma, i t'u gɛn. Toujours bɛ to so kɔnɔ, toujours i bɛ duwawu kɛ, i bɛ i yɛrɛ jija o la. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn u filɛ lahala min na, u tolen ne bolo ani ne y'u gɛn, a bɛɛ de kelen ye, k'u to ne bolo yan, a tɛ foyi nafa u ma. Wa ni ni bɛ bɔ fana, u bɛ ne yɛrɛ tiɲɛ, ou bien u bɛ n den wɛrɛw tiɲɛ ka fara u yɛrɛ kan. O la ni cɛmanninw de don, i b'u gɛn n'u baliguyara. U b'a fɔ u ma, u bɛ taa yɔrɔ min, u bɛ taa yen. Parce que ni cɛ kɔni baliguyara dɔrɔn, i dulonnen b'i yɛrɛ de la. O la o yɛrɛ toujours bɛ silamɛya masalaha lajɛ. Mais ni musomanninw de don, kana olu gɛn dɛ. Musomannin kɔni kɛra cogo o cogo, o mara de. Parce que n'i y'o gɛn k'o bɔ i bolo dɔrɔn, ayiwa, u ka fan bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛli de. Bon, ko mɔgɔ min ye a ka janaba ko, janaba kolen kɔfɛ lawaji bɔr'i la tuguni, o bɛ kɛ cogo di? N'i ye janaba koli in kɛ dɔrɔn, a banna. O kɔfɛ lawaji min bɛ bɔ, jate t'o kan, o ye sobe ye dɔrɔn. A bɛ komi ni wodi bɔr'i la, ou bien maji, i b'a seniya ka bɔ yɛrɛ la. Mais koli kelen in wasara. I ye koli min kɛ janaba in kosɔn, wasara, fo ni lawaji wɛrɛ bɔra ni damu ye dɛ. Ni koli in kɔfɛ i ye damu kura de sɔrɔ i farikolo la, o damu de kɛra sababu ye ka lawaji bɔ, koli wɛrɛ b'i la. Mais ni damu wɛrɛ tɛ, e ye e ye koli min kɛ, koli in kɔfɛ de lawaji in bɔra n'a yɛrɛ ka sɔrɔ damu tɛ, koli wɛrɛ t'i kan nin na. Bon, ko ni mɔgɔ min ye nafila jɔko naani kɛ, i ma salamu bila, dalula b'a la wa? I ye sunna sɔsɔ, parce que hadisa sabatira ciden bolo, salatu leyli wa nahar masina masina. Ciden ko min ye nafila ye, sufɛ nafila don, tilefɛ nafila don, a ko fila fila de i bɛ salamu bila, fila fila de i bɛ salamu bila. O de y'a to Ahmad bun Hanbali ɲininkara ko ni mɔgɔ min bɛ nafila sali la, sufɛ nafila la, arakan fila dafara, i wulila ka taa sabanan ma, u ko subhanallah. Ahmad bun Hanbali ko diyagoya i ka segin. A ko n'i yɛrɛ tugu ka kɛ naani ye, i ka sali tiɲɛna. Ko parce que ciden ko salatu leyli masina masina, a ko sufɛ nafila ye fila fila de. Donc dɔw de ko ko tile nafila, tilefɛla nafila, ko i bɛ se ka naani tugu ɲɔgɔn na. Mais o yɛrɛ fana sahalen ye min ye, hadisa riwaya dɔ nana salatu leyli wa nahar masina masina, sufɛ sali, tilefɛ sali, o fila fila de don. Mais ni min mɔgɔ min y'a kɛ, i ka sali ma tiɲɛ, mais i ye ciden ka sunna de sɔsɔ. Bon, ko dɔ ko olu bɛ dɔnnikɛbaga wɛrɛw ye k'u bɛ taa jamana wɛrɛw la dawa la, u tɛ ne ye ne b'o kɛ. Yala n b'u ɲininka fana, u tun bɛ ka na n'o ɲininkali ye, e fana ka bɔ ka taa dawa la fardu ayini don wa? Han, yala fardu ayinu de don bɛɛ kan ko diyagoya e ka bɔ ka taa dawa kɛ wa? Wala ni fardu ayinu tɛ, min fardu kifaya don, ni min taara i taara, ni min ma taa foyi t'a kan. A fana min bin na jamana in kɔnɔ, a bɛ baara de la. Imamuna Maliki taara min? A bɔra ka taa min? Wala dawa dilolen tɛ. Ni min bɛ se ka, ni a dɔnni b'a la, a ma dilo jama la, n'a kelen bɛ se ka taa dawa ni fɛnw kɛ ka tawhidi fɔ, a ka ɲi de, an t'a tiɲɛ dɛ. Mais ni min fana ma taa, wajibi t'a tigi kan. Dawa ye fardun kifaya de. Et puis dawa ma dilo jama ko la. Dɔw ye Seku Sali Fawzani Fawzani ɲininka ko anw ye denmisɛnninw ye, an kɛra groupe de ye ka groupe dila pour an ka wuli ka taa jamana wɛrɛw la ou bien kafiri jamana ka t'u dawa. Ko n bɛ min fɔ, dawa dilolen tɛ jama la, a kana nin kɛ. A ko ni jama jama n'a organisera ko a b'a kɛ tɔn de ou bien a b'a kɛ jama de, ko aw bɛ to ka wuli ka ɲɔgɔn fɛ ka dawa kɛ, a ko ko wɛrɛ bɛ don a la min tɛ ciden ka taasira ye. A ko dawa dilolen tɛ jama la. Ni mɔgɔ min ye dɔnnikɛbaga ye, i kelen bɛ se ka dawa min kɛ, i b'o kɛ i seko damayira. Mais k'a fɔ an tɛ bɔ ka taa dawa la fo an ka kɛ jama de, an ka bɔ ɲɔgɔn fɛ, a ko dawa ma dilo o la. Ɛ ciden salasala, ciden tile la tun tɛ mɔgɔ gurupu bɔ k'u ka bɛ taa dawa la. O n'i ye sɛbɔ gurupu bɔli le, u taara jihadu le la. Ni ciden bɛ dawakɛlaw ci kelen fila, a ye maju kelen ci ka taa Yemani, a delila ka maju ni Aba Musa Lasari ci. Ciden tun tɛ gurupu wuli ɲɔgɔn fɛ k'u bɛ taa dawa la. Wala ka bɔ ko i bɛ taa dawa la jamana ni jamana, wajibi fardu ayini tɛ mɔgɔ kan, fardu kifaya de don. Bon, ka caya fana, an m'a fɔ a bɔ ye, Ala de bɛ ŋaniyaw dɔn. Mɔgɔ caman bɛ yaala o la jamanaw ni jamana k'u bɛ dawa wari ɲini dɔ koyi. Dawa tɛ koyi, a bɛ wari ɲini, illa ma rahima rabbi. A bɛɛ tɛ dɛ, a mɔgɔ kelen kelen minnu ye, olu dusukun kalasilen don, u kelen de bɛ to u ka dawa la, u ka pase, u ka fɛnw, u yɛrɛ de b'a bɛɛ bɔ. Mais dɔw biye de bɛ ɲini ka bila i la fɔlɔ, i b'a bila mɔgɔw ka de u ka biye ɲini ka, ayiwa ayiwa, e ka bɛ buye tigɛ fɔlɔ, i taatɔ n'i natɔ. Ani n'i taara wajuliw la, misiriw la fana, wariw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u d'i ma fana, i bɛ na n'u ye. O dawa sugu, ni Ala ma fari ka lagara, hari baraji kelen t'i ye. A caman tɛ Ala ko tɛ koyi. Mɔgɔ caman bɛ yaala yaala la jamanaw ni dawaw ni fɛnw na, a bɛɛ wari ɲini ka wariw fara ɲɔgɔn kan. Ani n b'a kɛ Ala kama ka mɔgɔ wele, ko kelen tɛ koyi. U bɛ tawhidi fɔ yan, sunna bɛ fɔ yan, diinɛ kisɛ bɛ se ka fɔ yan. N bɛ taa jama fɛ min ka di aw ye don min, n b'o fɔ aw ka misiri kɔnɔ pour wariw ka fara ɲɔgɔn kan. Ɛ n ko dɔw yɛrɛ n'u taara wajulu kɛ, u b'a fɔ mu wajulikɛla nana ka bɔ nin jamana in na fi sabilillahi, an bɛ min di wajulikɛla ma, wari ɲini de koyi. Illa ma rahima rabbi. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bon, ko ale ka musokɔrɔba dɔ tun ye a da falen ko ni ale ye examen sɔrɔ, ko a bɛ sɛ faga a ye. Ko musokɔrɔba in fatura, mais sisan ale ye examen sɔrɔ, bɛ cogo di? O fɛn t'a kan. Ale tun ye lahidu dɔ bila a yɛrɛ kan, n'a kɛra a ɲa na de, a b'a ɲa a bɔ a sira fɛ. Mais ni ale fatura k'a sɔrɔ e ma examen in sɔrɔ, lahidu in a wajibilen tɛ ale kan, foyi tɛ ale kan o la. N'a y'a sɔrɔ a kɛra a ɲana de, mais a kɛ ale fatulen kɔfɛ de ko in kɛra, fɛn t'a kan nin na.